Balma en contané ni sonjale sigilen bɛ bi fɛn dɔ kɛra tubabuw da ma sa ma an bɛna ta k'a yɛrɛ kɛ bɛɛ k'i yɛrɛ y'a kɔnɔ o ye mun ye avion min n'a bonna Tessalit a galo a n'a dugumala ani fɛn ɲuman b'a kɔrɔ bi maliyɛnw an bɛn'o de ta k'o da ko jɛjugu laban ye ɲɔgɔn tɔgɔ fɔ ye barika min bɛ Mali la a tɛ MINUSMA na MINUSMA barika min bɛ Mali la a t'i la an ye nin fɔ maaw y'an kɛ kalo kan fɔlɔ ye. Avec 4 jours bon, depuis Tchadiens eu une position avancée, qu'on abandonné, où une position nous tué, marfo d'Olen B, bénédiction d'Olen B, finalement d'Olen B, c'était une manière comment ravitailler et armer les terroristes. En manquement, où il y a une munition nous ta, où il y a au fémier et missiles anti-aériens. Miraille au bout boulot de longue portée où il y a donc à faire des avions à djigi. Bon, nous de terroristes au boulot. Mais bi ministre même va rentrer. Almlour fait bas boulot bi. Quel mec attaque à Betou. Tessalit en au foyer, un côté Tessalit de ou ninga yoroi. En un foyer, Tessalit débé ou ninka. En un mi foyer, bon, où y a ni. Fémier ni système de défense anti-aérien de tout terroristes au boulot. Parce que Mali avion n'est qu'à djougu numa. Balmao, aïe barka bla, jamana transition nyamawi, wallahi billahi. Quelle est niya me kapoko beki c'est moi là. Comme c'est là quelle est koro, amenen de boulot, ani atamanyoron de bila. Ambe akina djigaya nangase MINUSMA avion ma. Donc voilà, 2 minutes en Tessalit mine, nga ama contrôle ta, ni Tchadien B, armée MI 111 fla la djigi, commando ou la djigi, force spéciale ou la djigi, ou l'ou djigina à 3h du matin, et le manga, telusu nous placé, j'obéra avion minga en ravitaillement à 7h au bola kokono. Ou datula, on a tiré ou datula. À 7h45, avion min kankana, kana arabitema na kankono, na kankana, tchao jigi, anim balo jigi. Ou borako, amaro na ya yu wa communiquer na fora kuye, anga avion do tiré sans faire kuma avion isoro. Ou yu wila kube tiré avion ga, ne tchemo nume douma, ja ou infiltré. Billah ou jigi, tan. Kabira ala katwa bu dauma ta fan soro fengelim na biwe Mali armée ala o datula o obi min kera o missile min tira o be o tir min kera ka nyesi an avion ma machi ma konane to bu ma konane mo ma konane o avion ma se ka jigi o be munge abe wakati jambo o ko officier besara officier tout bouloblé to bu du me coordonner GPS duma c'est trop technique mo min te fendon sur sous terre. Vous êtes à voir une toile pour courir sur sous croix mais sur sous terre. Kuna sini ala nana tien ore bangé. Oh Tchadien, anya fo Tchadien te. Tchadien froidement tien. C'est légion piment de la France. France légion piment de l'eau. Fima munumbe obetene de là. Et pas la cour dans Tchadien. C'est pour cela il ne dépasse jamais 2000 éléments. 2000 éléments, c'est la témoin. Vous venez à 1000, 1500, 1100, 1300, vous venez à c'est les éléments de force spéciale de légion française. Légion piment moro de dos. Yol de bois Tchad kana courir avec Tchadien. Quand vous avez Tchadien, vous avez galondo. On me mine don, out à don. Oui, avion indingo sabake ou ya bebon. Ou ma sisro. Ou le avion bon, tchao be dougoumakou, ou neutralisé. Ou bolobana. Tchadien ou ya donc à fort. Ou le be coordonné de terrorisme mounuma. Ou bana kabadon, ou le be rotui. Ou ya kambla. Si ça, ala nana tient bangé, ou ya avion affrété Égypte de fait. Oh, koubinouka tchao takata, basabla, munition mounundira, parce que ya foni zéon. Ou contre le zoom, côté munition faut dit. Anye fin dit à Bemine là, obira frère à Bemine. À chaque attaque, Mali armée marfa sur eux marfa kemé fla kemé nani. Balkoni,
o te mɔgɔ si nɛgɛla ye bi an ka armée kɔnɔ bal bɛ yen de hali tɛ ka fili t'a ban parce que u b'a bal di terroriste ma de gargaison donc u yɛrɛ armée bagaw y'a f'u ɲɛna ko cɛ k'a ka ɲi ta anw laban bɛ ka armée Mali de armée à travers vous mais vraiment c'est bon o mɔgɔ kelen ninnu u tɛ nin yɔrɔ fɔ aw ye dɛ u bilala ɲɔgɔn na bari sabula ninnu ko k'a bɛ sɔn ka taa k'anw abandonner tout et officier tɛ aw bolo maa kalannen t'aw cɛ la kodɔnna t'aw cɛ la diɲɛ de bɛ ka aw armée min bɛ ka da aw ma a bɛ ka minɛ min bɛ ka da aw ma a bɛ ka minɛ c'est pour ça n'i ye Mali gouvernement communiqué lajɛ a b'a fɔ k'aw bɛ ka aw yɛrɛ kɛ fɛnw jenibagatɔ ye u bɛ ka u den ka munition ninnu kun bila le pour que terroristes ka se k'a ta ministre laban in na kunna sini ko non k'u tɛ foyi di tugun parce que an bɛ ka fɛn fɛn di il y a pas eu de progrès vous ne progressez pas soi-disant Tchadiens ye kan bila olu ka to ka kan bila u yɛrɛ taara avion de loué Égypte fɛ avion affrété Égypte fɛ k'u b'u ka mɔgɔw ta i ye mɔgɔ dege fɛn min na a ye Mali avion 3 bon e ma kuma wala avion jigintɔ terroristes y'o bunte a tɛ tiɲɛ bange u ye Mali avion 3 bon ma se k'o sɔrɔ bari sabula cɛdenw bɛ dugu ma renseignement ɲuman b'anw bolo MINUSMA avion an k'a fɔ kala tigɛ avion min touchera anw ka avion tɛ dɛ MINUSMA avion de don u y'a bon k'a ta bobara la gɔp bɛn na kuma tɛ yɛlɛma yan dɛ k'a bɛ taa fɔ ko ko avion dɔ touchera a y'a fɔ ko MINUSMA avion touchera o de ka d'anw ye a y'a fɔ ko MINUSMA avion touchera avion ma touché dɛ MINUSMA ni avion touchera jɛjugu laban ye ɲɔgɔn janfa ye avion ye sisi bɔ o la ka avion kan avion tora tabataba la ka taa jigin Gawo yɔrɔ Égyptiens kɔni ka avion bɛ sara o donc aw bɛna ye k'a fɔ bi janfa min b'anw contrôle la u yɛrɛ nana k'u bɛ kan bila plutôt que prévu parce que u bɛ kan kɔnɔ u b'a la kan nin de lajɛ n'a y'a sɔrɔ terroristes bɛ se ka kan minɛ anw na u bɛ terroristes appuyer anw ye terroristes bolo ban seman kɔni tafan t'ale la officier fɛn fɛn bɛ yen k'o bɛ se ka dɔɔnin kalan armement na olu bɛɛ bolila sisan a tɔ tora minnu ye n t'a si dɔn ye olu yɛrɛ kɔni bɛ tamarojuw ni fɛnw de kɔrɔ u b'a bɔ yan fɛ olu yɛrɛ de nana ka na MINUSMA avion bon ka tila k'a fɔ aw ta anw taara ye maintenant kɛlɛ bɛ bonya aw bɛ taa k'anw to yan c'est pour ça que le communiqué du gouvernement est très important a kɔnɔ kuma a y'a lamɛn gouvernement ye communiqué min kɛ a k'a kɔnɔ kuma lamɛn aw bɛna dɔn de la k'a fɔ Mali service de renseignement ɲɔgɔn tɛ yen bi Mali service de renseignement bi a bɛ yɔrɔ min na ma dɔ wɛrɛ fɔ dɛ mais bi hali ni ko tak i b'a dɔn k'a fɔ ko dɔ kɛra avion bongo 3 u ma se ka avion kelen touché MINUSMA avion de kɛra 4 ye o bi 6 de filila système défense Mistral u y'o de utiliser ala tɛ armée bɛɛ bolo terroriste b'o bɔ min puissance de y'a d'a ma donc kuma dɔ yɔrɔ jumɛn u ye MINUSMA yɛrɛ avion bon sisan pour les empêcher de ne pas partir u kana taa k'olu to et aujourd'hui mission ko k'ale b'o de dénoncer k'ale ka avion bonna ko ma bɛn a ma Mali ta 3 bonna e kumara Mali ta 3 de bonna e kumara Mali avion 3 bonna e kumara wa avion d'appui kelen avion de liaison kelen ani avion maintenant de ravitaillement kelen o nana a 3 bɛ bonna missile la missile sol air la aw ma mot kelen fɔ an b'aw kɔnɔne aw dun b'a dɔn k'a fɔ n'i y'a ye bi nin bɛ k'anw na parce que aw de bɛ kan kɔnɔ n'o tɛ ka terroriste ko ban sɔgɔmada kelen an b'a ban a ye Ben Laden nin ɲini k'a ye an m'a ye carré kɔnɔna la n k'a ye fɛn min ye reconnaissance faciale de ye ka Ben Laden ta ka bɔ jama cɛ la a taara Ben Laden nin bɔ yɔrɔ min na a b'a dɔn an bɛ min fɔ an ka faamaw ye a y'aw to la a ka bunteni tugu ɲɔgɔn kɔ k'e bɛ tubabuw kɔ Israël ni Palestine mankan na ala barika la Chine bɔra k'a fɔ u bɛ fɛ Américains k'o flotte retirer d'ici une semaine n'o tɛ min bɛ bɔ a la o bɛ bɔ a la donc n'i ma fara jamana in na ala bɛ ko d'i ma i ma sigi ni min ye tubabu bɛ yɔrɔ min na ko bi kungo b'u da la u ma sigi ni min ye parce que Israël ka bon u ma ni awa Mali nɔ ye Israël ka bon u ma n'i ko i tɛ fara fantandugu la san joli b'a la ka nin bɔ ala bɛ ko d'i ma i ma sigi ni min ye o de b'a la ka tubabu sɔrɔ ala ko bɛ Mali kɛlɛ la an b'a fɔ n'an da cɛmancɛ ala an tɛ sara
Donc une semaine où il y a un bi arrangement de l'île Terusouma. Terusu ko ngara fiento di ou be bunte to be bunteti. Tchotche ki nanani ko prisonnier de anma ou bien kana mo do ira awna ke ayi ko ni yokola sirema. Donc bidi ministre m'a fait avec avion bon à bo dénoncer parce que avion lui nous c'est un avion affrété c'est à paix na fera kata na mata ni ne ba osro Johnny Obiduma Johnny Ebo Aravitaye avec convoi Willy kata tieni ke c'est ça depuis où y a le coup takma sera mbalma o ayere roja terminé depuis où y a dans sa solution te mali biningola solution te kedal doningola faut ite tout ou ye minen chekolo beta parce que kumbulu ou ye minen mun di terusuma tout à la saraka la ou te se ka dese mali armée la ou te se ka dese yoro minelo la ala ke ou yere ka avion bon ka ta ka antoya mali kele guno be kele ka boroto donc o avion tra tingi tanga ka to jigingawo oh c'est ça on veut faire plan du menke na nyebu la tout déplacer mon Mauritanie ou beaucoup le de tiers Katano lui Kidal ou vous que boucler email voilà ça bi toi tout le blé ou vous le tiens de fois Kidal Moussou data galon ne tesa ko Kidal Moussou ba ka wuli ko e oningana oluso ko ma ministre enjume ministre c'est là odia mo ministre fa ne onindi aba o joko comme dans ko na au sauver o ko na ministre enjume eche ni ala ni rache ni ko to bu mandeli ka kono gonko ya nyela ka mali kelebo ni bɛɛ Kidal nɔfɛ kɛlɛ de ni bɛɛ Kidal ko de c'est pour cela Kidal ko n'a b'a ta k'a lajɛ aw bɛna ye fɛn min bɛ Kidal ko jukɔrɔ ala kana mɔgɔ bɔ a kalama n'a Kidal ko n'a ɲɛdɔnna aw bɛ ɲinɛ min kɔ ni sɔrɔsi minnu b'an kunna ninnu bɛ nord dɔn k'u tɛgɛ ci ninnu bɛ nord dɔn ka tɛmɛ ministre kan ninnu bɛ nord dɔn i b'a fɔ u tɛgɛ ci c'est pas des militaires de bureau c'est pas des officiers mannequins ninnu tɛ galon porter la dɔn dɛ. Nous coupons terrain. Ils ont vécu. Nous les ministres djara. Nous les ministres ka tactique bédon. Parce que jamana ou travail qu'on les ministres tout nous fait. Ou teru sara, ou djenyon sara. Moko saru te kono. Oh, ministre avion touché la France 24 ma son gafo. Ministre avion touché la RFI ma fo. Nga akoko we ka awbe o dénoncer ko na obi mi fila mali avion ma o ye fouye wa. Dien ayepma. Mais bi ministre ne peut pas tado aka marfa la ka jini ka te di mali armée ma ayi ni ministre aya don san jugu flatter mali la san konton santan ngona ni ministre te anye fem fo a betite tie anye galon ta ka da nyogona anye kuma jugu fo nyogoma anye kuma fo ka kuma ula kari a cité jugu flatter mali kele la ni ministre te wa ministre contingent du tchadien me jonga bara la France ni ay France ba fo ko dans une semaine ko mali be clair parce que ajigi kumbe tchadien wa contingent muka tchadien on te des français ka élément munum be tchadien ko no légion pimay bi ujigi kumolu de kan état major ministre des armées kumarano de no Stéphane et fait Sébastien Lecornier a kumarano di ko dans une semaine ko turusu na position na masoro parce que aller minen min di turusu ma o te se ka dese mali avion aba jigi mais anyana mingo effectivement ça mali avion jigi parce que missile sol air de do aka porter ka ja longue portée d'eau c'est vrai mais kana nyene ka fo anye élément de jigi nduguma munu yolu neutraliser kem et tant tiete min balola ayo to fo ministre des armées ko mali armée be min dombi infanterie be min dombi ko français berta de français parce que ni français kumbe fendo même mali kla français deserabi sans kononton abala ko terrorisme an terroriste nyogona de ani français de be nyogona ani terroriste fuite nyogona ministre wo fe woni e français ka bolo faradi o français kele ne mo bla ka fo ku be takata bazum na échappé à labana todi opération bezoro bolo nous de no jokulu expert militaire wi o lieu sorasi corona bawi sans kononton be dugu kele na kiba ci desera atara dugu la beti tra korvara ayoti atara libi ayoti atara yororo ayoti ala a dese dugu mina 100 ans plus d'1 milliard par jour a perdu ka dugu perdu ka dugu min jena tigala ngolo ngoro la malidi mali politicien men ni mingo ni fanga banko no be min don nord la politicien nunu ta do politicien nunu kumbe fait mettre sous et mouvement armé ou la si bureau de kono ka warta ka duma ni mi u jaw ka ke
Aïe Soko Dr Sokol Kokola Maïgaï. Fémier, comité pour la réforme du secteur de la sécurité. Au commission Moukounsigira. 2015-2014, il y a là, un commissaire des mouvements armés, il était payé à plus de 3,5 millions. Ou bien Minta Mali sur la sous-tata. Mali officier supérieur pour tata terrain. Mouvement ni quel commissaire à d'able à tout dit. Ni il y a commission incono, comité incono. Commissaire qui a 5 millions, soldat qui a 2,5 millions. Il y a indemnité et prime de logement, 500 000, soldats, 300 et quelques mille. Il y a prime de communication, téléphone, il y a 250 000, soldats, maro 100 et quelques mille. Ni il y a donc un comité qu'on a là, qui a 5 millions de soldats, donne 2 millions 503 millions. Au niveau qu'elle est d'abord tout dit. Au comité qu'on a là, c'est membre qu'on a, Gatia et fait une plateforme qu'on a, inclusivité qu'on a. Mali Shogel Boraka projet qui a blata a été drôme mourante dit le comité va continuer à le comité va démarrer, ça va continuer. Mais on peut boire non, c'est même de boire non. Soit disant c'est même de boire non. On ne peut pas que Moro Kate Abika Batombu, Abo revendiquer, Abika Kaumbo, Abo revendiquer, au Tilamo clé, état de Warbo Kadoma. Mali passeport fene boulot, visa bo kan be yala, ou be ti hôtel na c'est l'état qui paye. Au même moment, où est-ce qu'il politicien qui ont combattu de nous, mais billahi ni abane. Dormez moi te ti au nyenga. Ou à forme il fait combien cohérence ce sont derrière forme il fait combien le restant là les fonds restants là 15 millions de dollars ne anta saranta 10 millions de dollars min dira auma na yo dum banque mondiale fait au bané à to asimi ka te sarate 10. Comme comité pour la réforme du secteur de la sécurité, au Ghana Kabo, comme tu étais pour mais tu es en temps au Tekeda, au début bois là. Ou à Mali, accord, on va continuer, mais au début bois là. Nous sommes nous mine dans nord là, à ta doigt là. Nous nous mine dans nord là, à ta doigt là. Politicien nous aussi, nous Mali binto là, au bes saka sur Mali mabi. Francis, tiens, mis en fois, à Mololé, ce qu'il est fléni. Bena, a une semaine de fois, semaine bana. Tchadien on bouge maintenant takata, ou le dessert. Terusu le Tchadien on fait ministre avion bon, quand ça a Antoine. Bon abao si abala je. Ambe bunteli sur nous na asu si t'es affaire amé sur une bemara. Donc à foyer rapidement, anyaba le bras bla avion do bona, encore amé boka foyer, avion retere ministre avion de anga avion te. Ou anga avion bon chien ça va mo killing sur Allah. Ni ko anga wala le mabel chronique ka boka la sa auma. Avion min bona la barka la ministre avion de doigt avion touchera avion bobara tasuma ta avion touchera en avion